السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وأن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم جات يوم اجتلى علينا رجل شديد بياد الشياب وشديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد فجلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا فقال صدقت فقال فأجبنا له يسأل ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر ولقدر خيره وشره قال صدقت فقال فأخبرني عن الإحسان قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال صدقت قال فأخبرني عن الشاءة قال ما المسؤول عنها بأعلم من سائل قال فأخبرني عن إمارتها قال أنت لد لأمة ربتها وأن ترى لهفاة آلة رعاء الناس يتطولون في البنيان فانطلق فلبست مليا ثم قال يا عمر أتدري ما السائل فقلت الله ورسوله أعلم فقال إنه جبرائيل أتاكم يعلمكم يعلمكم دينكم أخرجه مسلم balimaw nin ye hadisa ye u b'a fɔ hadisa in de ma ko jibirila ka hadisa ja ni hadisa ciden yɛrɛ ko ko nin ye jibirila de hadisa in laban ko a nana aw ladɔnniya a ka diina de la hadisa umar bun khattab a ko don dɔ la ko olu sigilen ciden fɛ ko cɛ dɔ nana olu ma ko cɛ in ko a ka finiw jɛlen don kosɛbɛ ko a kunsigi finnen don kosɛbɛ ko taamaden fana nɔ t'a la taamadenya nɔ t'a la fana taama nɔ t'a la ko olu minnu fana sigilen don mɔgɔ si tɛ cɛ in dɔn olu la ko cɛ in nana ka sigi ka taa ciden ma k'a ka kunbelenw k'u ka kunbelenw ɲɔngiri ka taa ciden ma k'a ka bolo fila don a sen kan cɛ in ko ciden ma a ko n kibaruya silamɛya ye jumɛn ye ciden ko silamɛya ye mun ye i ka seere k'a fɔ batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ a bɛ komi ni hadisa silamɛya jɔsen duuru o bɛ hadisa in kɔnɔ limaniya jɔsen wɔɔrɔ o bɛ hadisa in kɔnɔ alihisanu jɔsen kelen o bɛ hadisa in kɔnɔ bon hadisa in kumana fana u b'a fɔ min ma maratibu din diina ka martaba alislam wal iman wal ihsan ninnu bɛɛ yera hadisa kelen in kɔnɔ bon sun minnu bɛ kɛ yan ni ala sɔnna an b'a fɛ u ka kɛ ni hadisa sarahu la ka taa a bɛ komi an bɛ min kɛ dawurabu min ye nawakidul islam silamɛya burujafɛnw o bɛ bila sitew kan ni mɔgɔ min b'a fɛ ko mutaba o ye dawudabugu ta ye mais min bɛ kɛ yan ta fana la an b'a kɛ ni hadisa sarahu la. A damina fɔlɔ ni ciden ko an tashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah min filɛ nin ye, Wahabu ibn Munbah u y'a ɲininka, alaysa la ilaha illallah miftahul janna? U ko a ma, yala arijanna kile tɛ la ilaha illallah de ye wa? A ko oho, walakin likulli miftahu asnanu wa idha jita bil miftahi lahu asnanu futiha laka wa illa lam yuftahu laka. Wahabu bin Munbah ko oho, a ko arijanna kile ye la ilaha illallah de. A ko mɛ kile kile bɛ ɲinw de b'a la, ni ni kile nana ɲinw b'a la, arijanna da bɛ yɛlɛ i ye, mɛ ni kile nana ni ɲin t'a la, da tɛ yɛlɛ i ye. A ye mun yira? La ilaha illallah min filɛ nin ye, saratiw de b'a la. Ni mɔgɔ y'a fɔ i da la, a fɔlen da la ten, o tɛ dɛ, saratiw ɲini de k'a ka saratiw fana ka dafa i bolo. A b'i nafa o de la diɲɛ, k'i nafa lahara. La ilaha illallah a maana ye min ye fɔlɔ, ko la mabuda bi haqqi illallah ou bien la mabuda haqq illallah. Dɔw b'a fɔ la ilaha illallah, masa min ye sankaba wolonfila da, masa min ye dugumakolo wolonfila da, masa min ye an da, masa min b'an garijɛgɛ. La ilaha illallah kɔrɔ tɛ nin ye. U b'a fɔ nin de ma ko tawhidi urububiya. Maka kafiru minnu n'u nu ciden kɛlɛla, n'u banna ka nin kuma fɔ, olu tun bɛ a dɔn ko Ala de ye olu da, Ala de ye sankaba da, Ala de bɛ sanji nati, Ala de ye dugukolo da. Makakaw tun bɛ nin bɛɛ dɔn, Maka kafiru tun b'o dɔn, o ni ciden ma kɛlɛ o la. Donc la ilaha illallah kɔrɔ tɛ o ye. U b'a fɔ o ma de ko tawhid urububiya. La ilaha illallah kɔrɔ t'o ye. La ilaha illallah kɔrɔ ye de tawhid uluhiya, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. La ilaha kɔrɔ ye o de, la mabuda bi haqqi ou bien la mabuda haqqu illallah, ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ. La ilaha kɔrɔ ye nin de. La ilaha illallah sarati seegin de b'a la. U b'a fɔ al-ilmu, al-yaqinu, al-ikhlasu, as-sidqu, al-qabulu, al-inqiyadu, al-mahabbatu. U b'a fɔ la ilaha sarati al-mahabbatu wal kufru bima yubadu min dunillah. N'u ko al-ilmu, la ilaha ewa sarati fɔlɔ, a dɔ de fɔlɔ la ilaha yɛrɛ dɔn, kana fɔ i da la ten dɛ, a dɔ de. O delila ye mun ye? Fa'alamu annahu la ilaha illallah wastaghfir li jambika walil mu'minina wal mu'minati. Ala ko i k'a dɔn ko batofɛn si tɛ ni ne Ala kelen pewu tɛ, fo i ka la ilaha illallah dɔn de, k'a kɔrɔ dɔn. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ala ko fo ni mɔgɔ minnu seereya ni tiɲɛ ye, n'u b'a a kɔrɔ dɔn fana. Ciden fana ko hadisa sahalen kɔnɔ, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Ciden ko ni mɔgɔ min sara, e yɛrɛ b'a dɔn ko bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, ko i bɛ don alijanna kɔnɔ. Wala la ilaha sarati fɔlɔ ye nin de ye, la ilaha illallah dɔn min dɔn. Asani, a sarati filanan, aliyaqinu, i bɛ dankaniya ni la ilaha illallah ye, a sika sika kana sɔrɔ i la. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu. Ala ye muminuw tanu, a ko muminuw ye mɔgɔw de ye minnu limana ni Ala ye ani ciden, o kɔfɛ u ma sika, o kɔfɛ u ma sika. Bon, la ilaha illallah sarati filanan, dankaniya ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. La ilaha dankaniya ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ, kana sika sika la. Ciden ko ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa bihima la yalqa Allah bihima abudun khayra sak fihima illa dakhala aljanna. Hadisa sahalen kɔnɔ, ciden ko ka seereya kɛ n'a ye ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, ni Ala ka ciden de ye. A ko jɔn si tɛ n'i bɛ Ala kunbɛ ɲɔgɔnya ni nin fila ye, ni sika t'i la, fo i bɛ don alijanna. O la aliyaqinu, dankana ni la ilaha illallah, a sika kana k'i la. Nin ye a sarati filanan ye. A sarati sabanan, al-ikhlasu al-munafi lil shirk. La ilaha illallah a kalasi dusukun kɔnɔ, fulankafoya kana ye i bolo. Ala ko fa'budullah mukhlishan lahu dina ala lillahi dinul khalis wa qala ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ala ko Ala kelen pewu de bato, i k'i ka bato bɛɛ kalasi Ala ye. Diina kalasilen ye bato kalasilen ye, o ye Ala ta ye. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina, ko ale ma hadamadenw yamara ni foyi ye f'u ka Ala bato k'u ka dusukun k'u kalasi Ala ye. Wala la ilaha illallah dusukun kalasi ka sɔrɔ i bolo, fulankafoya kunbaba fitinin o kana ye i bolo. Wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashhadu an-nas bi safa'ati yawm al-qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Ciden ko hadisa sahalen kɔnɔ, a ko yawmal qiyama don, mɔgɔ min bɛ kunnadiyali sɔrɔ, kunnadiya sɔrɔ ni ne ka surunyali don ye, ni n bɛ Ala deli ye ka surunyali don k'i ye, ni mɔgɔ min ko la ilaha illallah n'a kalasilen bɛ dusukun kɔnɔ. Wala nin de ye a sarati sabanan ye, al ikhlas, kalasi ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. Min ye fulankafoya ye, o kana sɔrɔ i dusukun kɔnɔ. Naanina, sarati naanina, asidiku almunafi lilkazibi. Da la ilaha illallah kana nkalon tigɛya. Alifu lam mim ahasiba nasu an yaqulu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkazibina. Ala ko, a ko yala hadamadenw, aw y'a miiri ka jigi de wa ko aw b'a fɔ aw da la ko aw ye muminiw ye, k'a sɔrɔ ne Ala t'aw lajarabi? Mɔgɔ min ye tiɲɛtigi ye i ka limaniya la, o n'a dɔn. Mɔgɔ min fana ye nkalon de tigɛ i ka limaniya la, i n'a dɔn. Wala la ilaha illallah da la dɛ, i bɛ da la dɛ, kana nkalon tigɛya. N'a fɔra nɛn kɔnɔ, da la i dusukun kɔnɔ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulallah sadiqan min qalbihi illa haramahu allahu ala nar. Ciden ko mɔgɔ si de tɛ n'i bɛ seereya n'a ye ko bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, Muhammadu Ala ka ciden de ye, ni o tiɲɛlama b'i dusukun kɔnɔ, fo Ala bɛ haramuya jahanama tasuma ma. Nin de ye la ilaha illallah a sarati naani na. La ilaha illallah a sarati duurunan ye mun ye? U b'a fɔ alqabulu almunafi liraddi. I ka la ilaha illallah minɛ dɛ, i kana la ilaha illallah i kana sagi. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'ir majnun. Makakaw tun kɛra, Ala ko n'u k'u ma Ala y'a fɔ la ilaha illallah, u b'u yɛrɛ bonya dɛ, u b'u yɛrɛ bonya. U b'a fɔ yala anw b'an ka batofɛnw batoli to ye fatɔ kama wa, fatɔ ka kuma kama wa? Makankaw tun b'a fɔ ciden de ma ko fatɔ. Balimaw, nin tawhidi min filɛ nin ye, hali bi ni mɔgɔ o mɔgɔ jɔra ni tawhidi hakika weleli de ye, ni fatɔya bɛ fɔ ye ko ne ma da la ni fa ta ka karamɔgɔ la, ale bɛ kuma minnu fɔ, est ce que mɔgɔ bɛ se ka ninnu kɛ? Fatɔya fɔra ciden ye o. A inna la tariku alihatina li sha'iri majnun. Yala anw b'an ka batofɛnw batoli to yen dɔnkili danna kama, ka dɔnkili kama? I bɛ ko ciden bɛ dɔnkili de la, ko dɔnkili danna fatɔ, anw b'an ka batofɛnw, anw b'u batoli to yen e ka kuma kama wa? Wala ni mɔgɔ mɔgɔ jɔra ni tiɲɛ ye bi, jɔra ni sunna, i bɔra ni tawhidi, ni fatɔya minnu ni lagosili kuma minnu bɛ fɔ, kana i kɔ lajɛ o la yɛrɛ. O fɔra mɔgɔ ye, o ka fisa e ye siɲɛ 100. Donc la ilaha illallah, an ko a sarati duurunan de ye nin ye, alqabul almunafi liraddi. A sarati wɔɔrɔnan, al-inqiyadu, al-inqiyadu almunafi litarki. I yɛrɛ kɔrɔ i ka la ilaha illallah, i ka baara de kɛ, kana baara to yen ni la ilaha illallah ye dɛ. Ala ko wa man yaslimu wajhahu ila Allah wa huwa muhsinu faqad istamsaka bil urwati al usgha wa ila Allah aqibatu al umur. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye, k'i yɛrɛ kɔrɔ Ala ye, k'i dusukun kalasi Ala ye, k'i ka baaraw kalasi Ala ye, wa huwa muhsinu, I ka baaraw bɛɛ bɛnna sariya ma, u bɛnna ciden ka taabolo ma, sallallahu alaihi wa sallam. Awa, Ala ko e ye juru min na, juru min tɛ tigɛ. Awa, kow laban o bɛ Ala de bolo, labanko ɲuman bɛ Ala de bolo. Donc nin de ye a sarati wɔɔrɔnan ye. La ilaha illallah sarati wɔɔrɔnan ye nin de, i k'i yɛrɛ kɔlɔn. Ala ko wanibu ila rabbikum wasilimu lahu. Ala ko a y'a a yɛrɛ sagi ka taa Ala ma, a k'a yɛrɛ kɔlɔ Ala ye. N'i ko la ilaha illallah kɔni, yɛrɛ bonya tɛ dɛ, i b'i yɛrɛ kɔlɔ Ala ye dɛ. La ilaha illallah y'i bila min na, i b'o de kɛ. Nin de ye sarati wɔɔrɔnan ye. A sarati wolonfulanan, alimahabatu, i ka la ilaha kanu, i ka la ilaha dunkɛw kanu, tawhidi kanu, tawhiditigiw kanu, tawhidi dunkɛ kanu. Ni e ko la ilaha illallah, an sera eyi, an b'a jɔ yan ni inshallah, ni Ala sɔnna, sini o an bɛ awa a tɔ fɔ ka continuer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.